إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، عباد الله، عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: سبعة يجلهم الله في جله يوم لا جل إلا جله: إمام عادل، وصاب نسى في عبادة الله عز وجل، ورجل قلبه معلق بالمساجد، ورجلان تهابا في الله استماء عليه وتفرق عليه، ورجل دعته امرأة ذات منصب وجمال فقال: إني أخاف الله، ورجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه، ورجل ذكر الله خاليا ففادت عيناه. متفق عليه. مبي الله تنو مبي فدلي مبي أنيني على في كنكشي كبواني ركون تورو منانك بارا جوو ni alay jom min kanda mogote soro min bo fili, ni alay jom min fana fili mogote soro min bo kanda. Ambe sereya bato fensite min ka bato e ciya ni ala kelem pewte je nyogonte alala. Mbe sereya Muhammadu ala ka jondo ala ka cidendo kisini nema baka. Anaka dunkew anaka seybaw ala ku kisi min kacha kosobe. No temina ka boy ala ka jon hadisa nana kabo Abu Hurairah tabolo hadisa minye hadisa bayo kosobe. Hadisa ya Abu Hurairah ko ciden ko mo wolon fulabe yawmal qiyamah do alabo uludo akasuman koro suman chogo yamindo ala yere de bodo yawmal qiyamah do yawma yajma'ukum li yawmil jam'i yawmut jalika yawmut taqabun. Ala ko dombe na qiyamah ne ala ba be fara nyogon ko o donde nyogon dan doye addo qiyama kene ka hadama dombe samba bi duru ubode ke joli la qiyama kene ka tilebe gere ya hadama domna bi mil do ko nyata hake do ko kale kala hake tilebe surunya hadama dombe woshi do ka woshi jubu ka alkaba kuru fulala, do ka wosi jubu kumbelela, do ka wosi jubu stamancela, do tabe udda kono komi karafe mogo do yerebe tunu ka wosi ji kono. Me ciden kon nin doyi mogo kalite wolon fula be ulute tileye ala budo akasuman koro. O mogo kalite wolon fula polo ye munyali imamu adilu nyema tilele kata nyema bawla kana nyema ya fitinula min betile aka marafew ni nyogonche tilaliwula kirula kumawula abe kiri tigani alaka sariyaye
abe ajanto silamiya sariya la abe silamiya sariya bonya ka karama ala ko ni nyema ya sugu de ma alladhina imma kannahum fil ardi aqamu salata wa atu zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw anil munkari walillahi aqibatul umur. ala ko ni nyema ya sugu de ma ko ni ala yemma fantiya duma dugu koloka ube farda salli duru natu chogola ube jakabo ube mogo nyamarani nyumaye ube mogo fatanya kabo jugumama ala ko ni nyema min kera ni chogola ika ale ala makono ika do ko labon ko nyumambe ala de bolo ala be ko nyayi bolo ninde folari imamu adilu fulanna sabun nasa fi ibadati llahi ajja wa jalla demiseni mi nyaka fonanken beke ala batola ni demiseni be fonanke ala wakati mi fanga dafalendo ni alama hinna minna ibasoro wati finye be chaman nun kono ala soso yoro utali dolongu mini dorogu utali juwe utali shinsa miu bari lata tilonke yoro ani tulonke ni alama fara demiseni min ka kafanga wakati na kafonanke wakati abake nunun dela men ni demiseni make oyede itaye ala sosola itaye ala soso yorowula ayaka fonanke beke ala batoye aye bange bagaw bato ka bango bagaw lado ku labato ku lado ama ka bange bagaw soso aya janto aka farda sallula kuma mana misiru kono ni nyefulane ala yen nin demisenu ala yen nin fonanke hu naawu nyogonawu ala yawulude tanu suratul kahf kono innahum fityatu amanu bi rabbihim wajidnahum huda ala ko fonanke wudo uli manani utige ala ye ne ala yujidi kandala fonanke wu fanga mimbawula fonanke mimbawula a folo akan ka do minna kam min nyanyini mu'miniya tauhidi ala kelempew ka bato aka tugu ciden ka surnako ikani ka fonanke yake ka palompalo ke mushriku nofe kaburu jiara kantigali kaburu ye dafale kaburu ye damakasi kaburu ye kike ke kaburu garadiu ye ebe wari umina ni mugo munun tara jiara la ikani ka fonanke ya cinyanina ikani ka fonanke ya cinya palompalo la mugo nofe bidiya kola bidiya baraw kele lesrite ko mununa qur'ana ni sunna la ikani ka fonanke ya cinya ka ke palompalo ye ulun nofe ki ka fanga do ulula wodi ato ala ko innahum fityatu amanu bi rabbihim wajidnahum huda ako fonanke udo ulimananu tigi ala de ni ala yeddo faruka kandaka ni nye fulanay abo chogola hari musomin fana na ya ka fonanke ya na ya do ala kola amachiya bolo afana be hadisayna ninde fulanay sabana wa rajulu qalbuhu mu'allaqu fil masajidi aniche min dusukundi lolembe misiru kono ni ale nana fajiri salli misirila hakili bebe salli fana salli de lankata salli misirila na ye salli fana salli misirila hakili bebe misiri de la lagasara ka senkata salli misirila na ye lagasara salli misirila hakili bebe misiri de la futuru ka senkata salli misirila na ye futuru salli hakili bala de safo ka senkata safo salli misirila na ye safo salli hakili dilolembe misirila fajiri wakati ka senkata misirila ninche fana abe alaka suma koronin de sabanai
abo chogola musommin fana misiri sallima wajibi e kademme har musommin fana hakili dilolen be aka farda sallida hakili dilolen be aka sallila ni salli wakati sera doro ka to aka sokono abe wuli ka aka sallike afana be do hadisa in kono qala ta'ala fi buyuti ajina Allah an turfa wa yuzkara fiha ismuhu wa yusabbihu fiha bil qudu'i wal asal رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة يخافون يوم تتقلب فيه القلوب والأبصار ليجزيهم الله أحسن ما عملوا ويزيدهم من فضله والله يرزق من يشاء بغير حساب مسير سلم طرف بغو چيمونو بسكندر لومي مسير لا على يوتانو على كو أكو چوددو sanni fere te ulu sugula kabo ala kosumala atu sugula kabo salila atu sugula kabo jakabola donc ala yutanu qur'ana kono ala ko inma ya'muru masajid allah man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama salata wa lam yakhsha illa allah fa sa'ulaika yakunu minal muhtadin alakum mugode be alaka misiru matarafa ku jantum misiru sallila mugo munulli manani alaye ani dollaba uma awawiye sallik nati innama ya'muru masajid allahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama sala wa ata zakka munulli manani alaye ani dollaba uye sallina ta chogola ka jakabo uma sirafoye ni ala kelempewute alako nunu adola nunu de kanda bagawye wala munum be alaka misiru matarafa ala yutanu nilli man yae kutanu ni salli joliye kutanu ni jakaboye kutanu fana kute sirafoye ni ala kelempewute ni mugo munun kerani la halala alako adola nunu de kanda bagawye wala ninde mugo sabanaye mugo munu yomal kama dowlute tileye ala budo kasuma koro mugo nanina uye mugo jumaye wa rajulani tahaba fillah istama ali wa tafarraga ali mugo fulado che fulado uye nyogon kanu ala kama foyi mu fara nyogon ka jiya kono ni ala kama kanute saya mu fara ka bo nyogon na abara fana saya yu fara ka bo nyogona ala kama kanu indeka yomal qiyamah do nunum fana be ala kasuma koro ala ko qur'ana kono al aqillau yawma izibaduhum libadi adu illa al muttaqin ala ko yomal qiyamah do ako tere maw be nyogon jugude foni mo munun ka tere ya kera ala yasranya kama munun ka tere ya kera ala yasranya de kama uludon dorondo kateriya bu nafaqiya makeneka wala yawmal qiyamah do nin teriya sugu ni nyogon kanu baga sugu ube alaka suma koro qiyamah do abo chogode la musofula nu fana ye nyogon kanu alakama foyi mu fara nyogon ka ni alakama kanute foyi mu fara ka bo nyogona ni alakama kanute awa yawmal qiyamah do ulu fana be alaka suma koro nununde mogo nani nay mogo duruna warajulun da'atuhu imra'atun jatu mansib wa jamali faqala inni aqafu Allah chede do musodoye awole fashiyala jenayala musoyi acce kanyi musoyi nye kabila batigide dambe batigido muso nye chey wole kata yerema akele na kele mu foy nya tola ni ala kelempewute akele ni che kele aye chey wole kata yerema puru ka jene yake chey ko inni aqafullah chey mafo netife chey mafo mbesira mo kananye chey mafo cheyatenela chey mafo nete ewa muso negetenela
amo befo min ben bali nin tese ka se ima oye alla nya siranya de siranete ko mo banye siranete ko beta fode siranete ko mi muson nege tenna otede ko ikakanu tenna otede inni aqafullah mbi toy min kama ntese ka se ima min kama oye alla nya siranya de be sira alla nya wadi ato ciiden ko sallallahu alaihi wasallam man yadmanu li ma bayna lahyayhi wa ma bayna irzilaihi admanu lahu li jannata rawahu al-bukhari ciiden ko ni mo min garanti tanne min bi dawolo fulani nyogonce ko kolosi inne ni mo min garanti tanne kinne kolosi haramu kuma folima awa iye garanti tanne fana min bi sen fulani nyogonce ko kolosi jeneyama min ye kacce yaye ika kurusi jala yo garanti tanye ko fana kolosi ciden ko le fana arjanna garanti taye wala ninde mugo nani nay ala ko walladhina hum li furujihim hafizuna illa ala ajwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum khayru malumin ala ko nude mugoye nubu ukakulu si jala tanga fo uyere ka furumuso ube yere ka jomuso maralew ni ote ubu ka kursi jala tanga kabo jeneyama kabo fana goro jigene yaw ubu kursi jala tanga kabo uluma fo ni ala ye mun la daga uyede min nyu ka furumuso ye anu ka jomuso marale meni mugo min temenoka etara ika ewa nege boyorola min te furumuso ye ube yen nege bo chogowerela min te ka jomuso marale ala ko ulutigi de yadantuye ulutigi la mugo ulude yadantuye wala mugo min ba ka kursi jalatanga ala yitanu ewa ciden fana yayira ko yawmal qiyamah do ite qiyamah katileye ibedo ala kasuma koro awa bo chogo kelendela muso fana ni che doye muso wele che min che kanyi che min dambe tigiye ayem muso wele kata yerema ko aka jeniya ke ni muso yinye muso yin fana ko inni akhafullah ne besira alanye hadisa imba ale fanata barakallahu li wa lakum fil qur'anil hakim wa nafani wa iyyakum bima fihi min al dhikril hakim aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum ولسائر المسلمين من كل جنب واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد ورجل تصدق بصدقة فأقفاها حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه بل مو مني ورنا مني دورنا ورنا مني حديثا ورنا كده صلى الله عليه وسلم أيوك مني أني تشي مني صدقة بو مانا نيوفنا به bisukun kalasi de yira ce minye sadakati bo aye sadakati bo ka dogo ka di fantama mo shima bo kalama odi ato ko aye sadakati bo ka di fantama hari numa ye sadakati mimbo kinimbolo mabo kalama numa mbolo ye sadakati mimbo kinimbolo yi amabo kalama telimanke na ya dogo nilla nyine munye dusukun kalasi aka dusukun kalasi koso mogo mimba akinila abese ka wori bo ka di oma hari ni mogo mimba numala ite bo kalama ita do yemindi nin tigila mogo fana yawmal qiyamah do abe alaka suma koro awa bo chogo kelendela ni muso min fana kera nin chogola eye sadaqati bo ki dusukun kalasi kadi fantama mogo sima bo kalama ima ke mogo ki barikada ima ko mogo ki tan
ويتيمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وعشيرا إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا ala ka jɔn ɲumanw ka lahala filɛ ala k'u bɛ mɔgɔw la dumuni u b'u ka nafolo min yɛrɛ ka d'u ye dɛ u b'a ta k'a di fantanw ma u b'a ta k'a di mɔgɔ minalenw ma jɔn minalenw ma n'u aliyatimɛw misikinɛw u b'u ka nafolo ta k'a d'u ma u bɛ nafolo min fɛ u bɛ sagi k'a fɔ ka fara kan ayiwa an ye ɲumanya min kɛ aw ye an ye sarakati min kɛ aw ye an ye min di aw ma an ma sara ɲinaw fɛ an ma barikada ɲinaw fɛ hali n'u m'a fɔ ni nɛn ye u ka lahala b'o yira dusunkalasibaga ka lahala b'a yira a bɛ min ta k'a di hadamaden ma a m'a kɛ e ye a m'a kɛ i ka tanu a m'a kɛ i ka barikada a m'a kɛ i ka ale sara ale y'a kɛ ala de kama e y'a tanu o i m'a tanu o a makosi t'a la e y'a sara o e m'a sara o a makosi t'a la e y'a barikada o e y'a fisuruwaleya o kunko bɛ e de kan ale makosi tɛ o la nin tigilamɔgɔ a bɛ ala ka suma kɔrɔ yawmal qiyamah don balimaw de y'a to ciden ko ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu laysa baynahu wa baynahu turjaman fayanzuru aymana minhu fala yara illa ma qaddama وينظر أسام منه فلا يرى إلا ما قدم وينظر بين يديه فلا يرى إلا النار تلقاء وجهه فاتقوا النار ولو بشق تمرة شيدين كو يوم القيامة دو نهدم دون وللا وجورا قيامة كنكا مغو شيتي أو هدم دونا فو إني تيجي على بنيوغن كما نيوغنيا دالا من تيني على تشي ني كنين لاجي يتفوية ني كبارك يتاوتي ni numa lajɛ i tɛ foyi ye ni yɛrɛ ka baara kɛtaw tɛ ni ɲɛfɛla lajɛ i tɛ foyi ye fo jahanaba tasuma n'a ɲɛsilen b'i ma a ye sira ala ɲɛ a ka sarakati bɔ a ka ɲumanya kɛ ɲumanya ninnu ni sarakati bɔ u ka don ani tasuma cɛ hari n'a kɛra tamaro kɛrɛ de tamaro tilancɛ ni se ye o de ye a ta i ka sarakati k'a di fantan ma a ka don i ni tasuma cɛ a ye sira tasuma ye a ka fɛn dɔ bila an ni tasuma cɛ hari n'a kɛra tamaro tilancɛ de a y'a bila ni tasuma cɛ balimo ni y'a yira na fana ko min ye sarakati dɔgɔlɛ o bɛ kɛ sababu ye ka hadamaden kisi jahanaba tasuma ma ɲumanya sarakati bɔ fantanw na misiginɛw la balima suru n'i bɛ sarakati d'u ma i bɛ ɲumanya k'u ye ka dɔgɔ k'a kɛ ni dusukun kalasi ye i ma kɛ ni waso ye i ma kɛ ni tanuni ɲini ye u y'a dɔw ye u m'a dɔw ye i ma ko t'a la o bɛ kɛ sababu ye balima ka hadamaden kisi jahanaba tasuma ma wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yughlifuhu wa huwa khairu raziqin awa sarakati bɔ filɛ perdi t'a la dɛ ala ko a tɛ foyi nafakati fɛn o fɛn de ala ko aw bɛ fɛn o fɛn nafakati dɛ ne ala bɛ fɛn bila nɔ de la ne ba ala b'a nɔna bila de fɛn o fɛn ni hadamaden b'a nafakati ala kama ala b'a nɔna bila de n'a ma ɲɔgɔnna fara i ka nafolo kan min ye kɛnɛkan ko min bɛ ye a b'a barika don i ka nafolo la ou bien a bɛ kɛ sababu ye a b'i ka nafolo kisi balawu ma awa ni kasaraw ma ou bien a b'a baraji lasago ye yawmal qiyamah don sarakati bɔla kɔni perdi t'a ye ala de y'a fɔ a ko a bɛ fɛn o fɛn bɔ ne ala bɛ dɔ bila a nɔ la wa qala ta'ala in tubudu sadaqati fa ni'ma hi وإن تقفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم ويكفر عنكم من سيئاتكم والله بما تعملون خبير على القرآن كنو أكون باي سرقتي بونا يا بانجه يدو سكون قلا سيلندو مي سرقتي بانجه كاكي كنكا لانيني نيوما دو كما على كو باشي تالاكي parce que yere bado mogo tado ko ni nye fantaye ni eye sarakati bobbe nyana ka dama eddu sukun kala silendo mogo bado ko ani sarakati kaka mogo wero be sarakati ta ka dama fura mako ka nyana bo ni nyella nyini nyuma de ni ye sarakati bangel la nyini nyuma kama iddu sukun kala silendo ala ko akanyeke akome ni ye sarakati ni ya dogo iya di fantama akode kanyi katema bangalika ni ye sarakati dogo ka di fantama ala ko ode kanyi ka tɛmɛ bangali kan awa o bɛ kɛ sababu ye k'i ka junubu dɔ yafa yɛrɛ
awa abe fengo fenke amajare e kata sigi kafo ibe minke amajare e ka ke mugo nyana abe fengo fenke akonona akenemala ala babedo uratu ala ko wallahu alim wallahu khabiru bima ta'malun abe barake akonona akenemala ala babedo donc mbalimaw an kan duskun kalashi an ka fotaw an ka ketaw an kan dusukun kalasi ku ke ala kelem tawye nyumaya munum beke nu dusukun kalasira u kera ala ye u bi kishi ka bo jahannaba tasumama u beke sababu ye fana ika junubu be yafa ala kan ka junubu yafa balma worona e wolon fulanna waye jumay wa rajulu jakara allah qaliyan fa fadati aynahu waye cede akelem be yorola ani mo shite hakili jigina ala kola ala ka nema ala ka janga kata ala ka minali ala ka bonya ala ka korta ala ka mankutu akelem tawbe yorola atora kamiri nununa akasira ala kama nintigi fana nimbe ala ka suma koro ala yen nununa nyogona fana tanu qur'ana kono qala ta'ala wa idha sami'u ma unjila ala rasuli ma unjila ila rasuli ترى أعينهم تفيض من الدم مما عرفوا من الحق ويقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع شاهدين ألاقو ولودو من جينا تشيدنكا قرانا من جينا تشيدنكا نو يا مدرو ونياجو بيبو وبكاشي ونياجو بيبو ويتشيا من دو قرانا كونو وسبب لا وبكاشي ونياجو بيبو وبافو أنتبي ألا alli manani e alaye ala ikan fara sere bagauka mo munum be sere ani e ala ka tauhidiye ani ka kele bantia ani kelemto batoli ika an sebe ka fara uluka qala sallallahu alaihi wasallam aynani la tamassuhuma an-nar ayn bakati min khashatillah wa aynu batati tahrisu fi sabilillah cidon ko nyefula be ako jahannabata sumate do ulula yawmal qiyamah do nyefula be jahannabata sumate ulu jani qiyamah do nyami na kashira alakama ani nyami na shira anyana na bake ka kurusilini tangalike ala kashira la jihadu shirala wambalimu ni wolon fula min fulen nye woro yimbe cheni muso be kelenye ala woro yimbe udante ufora ni che togoye ne udanche chede muso fana bala woro yimbe cheni muso be ya kelenye ola wala minye folo yesa nyema ya muso silamiya sariyala muso teke nyema fonna kera akadew nyema na bu mara meni ote nyema ya banunu ulu muso joyere to oye wodi ato don ke bago ko konna bora folo ina to yimbe cheni muso be ya kelenye ola ambe ala deli fasamantani mankutu munum benni hadisa kono على كوكانيه ربنا آتينا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم اجعل الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.